Balma an bɛ foli tamani k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn de bɛ sa k'a fɔ ko aw ɲɛ b'an ni wagati in na Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ an b'aw fo dante foli mun na ni y'aw ka jɛmukan ni o ye politiki kɛnɛ ni ye o sigilen aw ye yaasa ka se ka jamana kunkanko kibaruyaw ka se ka ɲɛnabɔ ka a fɛsɛfɛsɛ ka a kun n'a ɲɛɲɛ k'o kɛ aw tigɛ aw bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔ jamana ko la cogo min na bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni kɛnɛ kan a kɛnɛ mana sigi kuma o kuma an bɛ foli di an ka ɲɛmaayaso ma kosɛbɛ ka an ka technicien fo ka caméraman fo ka wuli ka jɔ la jamukan ni ye a kɛnɛ sigilen an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka kanu na aw ka sugandeli la bi ani maa dogolen ani maa bɛ ɲɔgɔn bolo sa mun tɛ maa dogolen an ka jamana kɔnɔ sabula Seydou Keita ale de b'an bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na yaasa ka se ka masala sanuko na a kunkanko kibaruyaw kan a bɛ fɔ fɛn min ma ko orpaillage a bɛ tila ka a da don a kow la ka a walawala aw bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔ cogo min na a balimakɛ n'aw denkɛ kɛnɛ in bɛ ka ɲɛnamaya o fɛ sa n'o ye Cheikh Oumar Sidibe ale bɛna kɛnɛ ka a ɲɛnamaya n balimakɛ Seydou Keita i ni sɔgɔma. N sɔgɔma. Folikan jumɛn b'i bolo ka di lamɛnbagaw ma ni wagati in na ani lajɛbagaw? Cheikh Oumar folikan min bɛ ne bolo k'a di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma komi Ala ye dugu ɲuman kɛ an kɛnɛ yan Ala kɛ wula se bɛɛ lajɛlen kɛnɛ yan yarabi basi kɛnɛ mɔgɔ sɔrɔ yarabi ne se kɛnɛ nin kan bi a diyalen a bonyana ma kosɛbɛ jamana kalifalen don minnu na bi n ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ Mali denmisɛnnin Mali mɔgɔkɔrɔba n ka foli bɛ se maliyɛn den bɛɛ ma min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔfɛ i bɛ k'an lamɛn i tɛ k'an lamɛn n bɛ foli bila ka taa bɛɛ ma ni minnu y'a lamɛn o kɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni ni cɛri kosɛbɛ Ala ye minnu tanya Ala kɛ alikɛma nɔgɔya ma yarabi ka tɛmɛ duniya nin kan yarabi folikan de bɛ n bolo k'a se maliyɛn bɛɛ ma kosɛbɛ Seydou Keita e ye président de la Fédération nationale des orpailleurs du Mali a bɛ fɔ maa minnu ma ko sanu baarakɛlaw yala orpaillage yɛrɛ mun de don de yanni an ka don babu yɛrɛ kɔnɔna la orpaillage ye mun de ye k'a kɔrɔfɔ o diyalen k'e ko ɲininkali k'o diya n ye n'i y'a mɛn ko orpaillage ne ye Fédération nationale des orpailleurs du Mali président ye kosɛbɛ o ye orpaillage ye jumɛn ye minnu bɛ sanu bɔ traditionnellement bolo la komi o temps de Kanku Musa o tun bɛ soli ni filen ta o bɛ dugukolo sen an ko a ma ko dama o b'o sen ka taa se kaba ma ka ko ka sanu ɲini a la o traditionnel de ne o de ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ k'e de bɛ sanu bɔ bolo la Mali kɔnɔ Ala y'o ka ɲɛmɔgɔ kalifa ne de la bi kosɛbɛ o tɛ baasi ye yala secteur in i filɛ nin ka baara mun fɔ nin ye maa minnu bɛ sanu bɔ bolo la baara mun don a bonyalen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ sabula fan caman fɛ a bɛ kɛ mɔgɔ caman b'a kɛ yala a labɛnnen don cogo di aw fɛ sabula a sera ka jɛkulu sigi k'a kɛ fédération ye ka fara ɲɔgɔn kan a baara in labɛnnen don cogo di aw fɛ a bɛ ka évoluer cogo di an bɛ don min na i ko bi bon o ɲininkali diyalen don ye an kɛlen ka jɛkulu sigi k'a kɛ fédération ye an ka bureau bɛ Mali région bɛɛ ɲɛmɔgɔ bɛ région bɛɛ ɲɛmɔgɔ bɛ cercle bɛɛ mais a labɛnnen an hakilina la labɛn cogo min na gɛlɛyaba de b'an k'a la kɔntɛ bolola sanubɔ orpailleur n'a hakilina min b'an na ni jamana sera k'an dɛmɛ a la bon a bɛ fɛn caman nɔgɔya jamana kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ Mali gɛlɛya bɛ ban dɛ kosɛbɛ mais a bɛ se kɛ fila t'a kɔnɔ an ka baara labɛn cogo mais gɛlɛya b'a la an bɛ ka bali an ka baara la gɛlɛyaba de b'an ka baara la an bɛ ka bali an ka baara la n bɛ ka kuma cogoya min na tan sa mɔgɔ caman tulo bɛ na mɔgɔ caman ɲɛ bɛ na n'i ye nkalon tigɛ n'i ye tiɲɛ fɔ o b'o dɔn yala baara in kɔnɔna la an ni jamana ɲɛmɔgɔ sɛbɛn b'aw bolo ka se ka baara in kɛ wa sabula bolola baara don bon sɛbɛn b'an bolo ka baara nin kɛ a b'an kɛ tɔn nin sigilen kɔfɛ an ye laɲini kɛ an ye demande kɛ ka bila affaire sociale la o ye numéro de communication copie bɔ k'a d'a ma an ka taa bila primature la ni journal officiel bɔra en décret présidentiel an bɛna n'o ye i bɛ an ka carton bɔ ka d'a ma an y'o kɛ an taara
document bla primature là 1 mois et 15 jours journal officiel bora que Fédération nationale des orpailleurs du Mali ka reconnu Mali kono Mali ko o kɛra wagati jumɛn au kɛra le 10 février 2016 au kɛra le 10 février 2016 bon fédération be yen hona a mɛnna ne tɛ président fɔlɔ ye ne tɛ président filanan ye ne ye président sabanan de ye ne fɔra dɔ i kɔ kosɛbɛ mais ne fɔra minnu kɔ papier tun tɛ fédération na papier tun b'a la ka fédération na kolon ka règlement bɛɛ dafa ka journal officiel ni numéro d'émission bɔ a la ka acte notariat bɔ a la a fɔlɔlen ne la a fɔlɔlen ne la an y'an ka document bɛɛ sɔrɔ en 2016 hali n sigilen filɛ yɔrɔ min na nin an ka notaire tulo b'an na kosɛbɛ Seyidu Keyita yala sanu bɔ minnu bɛ sanu bɔ bolo la di environnement a bɛ fɛn min ma ko sigida a kɛra cogo o cogo o tiɲɛniw b'a la yala o ni gɛlɛya donna sigida la yala jɔn bɛ o musakaw ta yaasa ka sigida ka a labɛn bon orpailleur filɛ a bɛ tiɲɛli kɛ a bɛ ɲali kɛ mais ni gɛlɛya donna sigida la sisan pour que ka gɛlɛyaw labɛn mɔgɔ t'a labɛn État t'a labɛn an t'a labɛn puisque an balilen don an ka laɲini na ko n'an ka laɲini sabatira tiɲɛli foyi tɛ se ka don sigida la orpailleur fɛ i bɛ ka laɲini ninnu fɔ laɲini ninnu ye jumɛn ye aw bɛ laɲini jumɛn nɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo bon an bɛ ka laɲini min kɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo an ye caman k'a la puisque ne sigilen an y'a daminɛ an yɛrɛ de bɛ recensement kɛ an y'o kɛ 6 mois ɲɔgɔn an bɛ mɔgɔw ye recenser kɛ identifier an yɛrɛ tun bɛ bila i bɛ photo ta registre b'an bolo a bɛ carte bɛ kɛ cogo min na tun bɛ kɛ ten mais an nana yɛlɛ an bolo la an ye demande kɛ ka ci ministère des mines na en 2017 u wulila k'a ye hakilina min b'an na a bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la o y'an dɛmɛ an n'o farala ɲɔgɔn kan an ye sensibilisation kɛ Mali sanu bɔ yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ko ka dan région na tɛ dɛ ka dan cercle la tɛ dɛ commune hali site kɔnɔ ani ministère des mines CAODD la DNGM la chambre des mines an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mais an nana gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ jumɛn baara banna an tun bɛ carte min di o carte nana yɛlɛma ka kɛ carte d'accès ye an ko ko ka kɛ carte d'accès ye kasi sec de b'a la ministère des mines Ségal de y'a signé mais la fin de mission chambre des mines nana retiré ka bɔ a la k'olu sen t'a la k'olu sen t'a la munna ko clé de répartition min kɛlen k'ale ka parimètre di bon clé de répartition min dɔ bɛ organisation na a bɔra primature de la document ninnu bɛɛ taara yen k'a fɔ ko jamana t'a kalama jamana b'a kalama mais a tɔ mun ye jamana ka wuli k'i jɔ officiellement baara min filɛ nin n'i ma sɔn a ma i ka sanubɔyɔrɔ bila bon n'a fɔra chambre ka kan k'i cɛsiri baaraw na ni chambre bɔra o la k'ale t'a la ale ma fɛn sɔrɔ clé de répartition na o bonyana hakili ma et tulo bɛ na le conseil technique de ministère des mines Lansana Guindo la dernière mission Tour d'Afrique la station totale la chambre y'a mɔgɔw wele k'a lajigin k'a kana taa la dernière mission conseil technique kumana chambre président fait que c'est que non k'ale ka mɔgɔ tɛ taa ko clé répartition fɔle k'ale taara bon clé répartition min do fɔle les 18% tous les mouvements de fédération nationale des orpailleurs du Mali l'État a 18% que 18% du trésor ma mais baara nin bɛɛ bɛ kɛ ni quittance de n'i y'a faamu musaka mun ni aw b'o sɔrɔ ni fédération b'o sɔrɔ jamana yɛrɛ b'a ta sɔrɔ a la voilà jamana ka 18% b'a la baara bɛ kɛ commune o commune kɔnɔ ni fédération mɔgɔw taara baara la commune o commune kɔnɔ ni mairie ka recette de bɛ baara kɛ o ye ka témoignage de ye ni hakɛ min sɔrɔla o commune kɔnɔ 10% ni fana bɛ di mairie ma ça fait 28% 72% au fêtière de taille mais 72% fana
dugukolotigi n'o ye dugutigi ye an bɛ 10% bɔ an ka 72% na an b'o d'o ma tɔnbɔlɔma ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen o ye fédération mɔgɔw de ye an bɛ 10% fana bɔ a bɛ d'o ma bureau régional 10% fana bɛ bɔ a bɛ d'o ma bureau cercle 10% bɛ bɔ a bɛ d'o ma n'i y'o jateminɛ ça fait 68%. Bon, sur les 68%, nous bora les 32% nous tara mission na o ka hôtel srabola et ka dumuni bola mobile tamla mais mobile lué 50 000 par jour au be bola mais est-ce que fembe soro 32% ni a foko go bola fembe soro ni agent nous tara hona ni munu ye gelaya do bara ni agent nous tara o ka perdre mu an be jono charger mais abele gelaya chuo 18% ni au beta trésor là mais maire on a 10% obligatoire obedi na amedum na iko bi halisa oluba kaya obaga kaya tu émission damna dans la région de Bougouni clando tumbe na la volontaire ko 600 ni baraka de puis il va don 600 jamana bana jeta bina war min bo jamana be do soro la clando juma san baraka law amba fo ma ko clando munu be damansi damansi na quoi amba fo ma ko damansi na ko so be bon nambi recensé hona ibna ni ka 40 di registre B registre de production B registre de vente B registre de recensement B mais registre hona au paraféré ministère de là au paraféré ministère de là fédération au parafé ministère de au parafé au bambolo carte d'accès le ségal des ministères des mines casse siècle de bala au de casse siècle là au de assis clando tun commencera kana parce que dans séné segelendo il segamindo il segamindo dans séné segelen ka dépasser malien beka à la même bi segami kana nami prela o be wuli ko ina na mission o beta be ka o be war minela sans quittance sans papier tracital jombo ke mo modèle be ba ka malikono c'est que groupe clean si fort c'est que service clean c'est que groupe clean si fort elle doit faire un qui ira ka bani to ndro habita dro ko bola no rola ina na mission na e wala ulo no mo keme ya mekran ulo no mo keme e mekran e bina tapazi ni fe no na parce que ni jamna ira ko leur pas c'est illégal o be jamana ere ga sebe una jamna ere yo fo orpa c'est illégal mais o robe matériel de be o mangan ke sanboro anda be kla suma voilà bon o gela mi fleur anga mo tumbe mission na mais mouyanda wala banro ne rebala j'étais le chef de mission pour que mo wakna sur le féminin pour que barak ne ga akono minti sariai on était dans la commune de Domba et Sanso et Garalo a mer lutlobana baraka len chogamina adutki lutlobana baraka len chogamina e bebado ani meri lu register de baké baram beget le kono puisque bangitan grefe ni wori soroda tiara doyara mais itaro ko wori kungo ka bu faka foko aye wata wa mo ube wa bidru soro trésor ka pari ko wori wo sunyana ibita kasula orobe mairie ka register mbe nan jigina aba calculer mairie ka 10% be bemma abe dama aba quittance tike ka dama dugutigi ka représentant mbe dugutigi ka 10% mba bo mba dama ay ba sebe ka signer ka dugutigi ka numéro sebe ka akado ni do baraka le ka woro yeni soro tomolo ma nyamo ona ka 10% be dama aba sebe ka signer ni baraka le ni do bon tomolo moy ka ni woro benini ma atigi be ka numéro be o papier be mbolo le trésor public dernier mo register mbambolo le 18% ambo hona boko doma parce que ni nakera o de beta wor verser trésor là avec quittance mo si ga worte si ambolo parce que wula kono la do ni be wula no bara ni wor fara yonga ni ko ya soro ti pas mal
mais an b'o baara min na pour que se que damansɛnɛ yɛrɛ censé ka bɛɛ identifier a ka dɔn nin ye malien ye nin tɛ malien ye nin bɔra nin yɔrɔ nin na nin bɔra nin yɔrɔ nin na a bɛ nin damanfɛn la a bɛ baara la an balilen don o la plainte taara k'an kan ko quittance faux de b'an bolo yala o ye tiɲɛ wa quittance faux b'aw bolo wa a ka bon hakili ma trésor mɔgɔ ye fisi bɔ ka bila wa a bɛɛ bɛ n bolo yan n bɛ tila ka bɛɛ yir'i la quittance tɛ faux ye an bɛ baara kɛ reclairement an bɛ versement kɛ reclairement juge d'instruction Buguni a kɛra Buguni de a ye enquête ni fɛn bɛɛ kɛ a y'a ye réalité min fɔlen galon don a ko ko ne bila dɔ ko ne tɛ bila ko fo ka 3 millions sara caution wari tɛ ne bolo ne yɛrɛ tun bɛ si mobili kɔnɔ ni minnu wale mission na an tun bɛ si pétateur de la Buguni n'an bɔra bloc kɔnɔ don min kana sɔrɔ o falen don si yɔrɔ t'an bolo ne bɛ si mobili kɔnɔ o bɛ si naani sodennin de kɔnɔ an tɛ se ka hôtel ta a t'an permettre télé an ka per diem 5000 francs i surafana b'a la i tilelo fana b'a la i daraka b'a la o bɛ bɔ fédération yɛrɛ ka 30% voilà o bɛ bɔ o de la mais les 10% min bɛ di dugutigi ni tɔnboloma ninnu ma ani mairie ni état ka 18% dépense tɛ b'o la est ce que i y'a faamuya an ka 32% ni an bɛ dépense bɔ o de la ne min ye président ye to i bɛ 5000 ta ne yɛrɛ b'a ta bɛɛ b'a mentionné mobili télé 50 000 carburant t'a la o ye ni aw bɛ mission na kɔnɔlaw la n'an bɛ mission na hali n'an tɛlɛnna kɔnɔla la don min n'an bɛ baara kɛ mobilitigi ka location n'a taara location na i b'a dɔn a bɛ sara o bɛ sara an bɛ taga ɲɛfɛ Seydou Keita yala a fɔra ko produit chimique dɔ bɛ yen nɔ ko cyanure yala o bɛ mun de kɛ k'a fɔ ko o fana bɛ tiɲɛni caman kɛ yala aw b'o utiliser wa bon produit chimique bɛ yen cyanure bɛ yen produits chimiques à B, même mercure B, les produits ils sont très dangereux. Mali Sariala, c'est interdit dans leur paillage. Mais interdit grand minimum, mais Bolola Sanboro or paillage a interdit l'indou. Ma abo fo akatonde unyewa. Ambo fo, nayo fo li hona damna. Al nambora mission na nayo ye, hona e balawiye. Puisque munu hona boke. Itita mɔgɔ si sɔrɔ mara kɔnɔ ne tɛ don min ka nin wari ye bon e mɔgɔ min bɛ taa sisan k'e bɛ taa o kɛlɛ fɛn t'e bolo ni jamana mɛ e dɛmɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ a bɛ se ka kɛlɛ yan bɛɛ mɛ Japon ye wa k'a ye den wololen sen t'a la den fila nɔrɔlen don ɲɔgɔn na ou bien bolo tigɛlen don produit chimique de b'o kɛ cyanure mais produit chimique bɛ kɛ Mali wɔɔrɔ wɔɔrɔ maliyɛn t'a kɛ sous région mɔgɔ minnu bɛ na an fɛ yan o de b'a kɛ an bɛ o don o sous région mɔgɔw ka ko la yala maa minnu bɛ bɔ kɛrɛfɛ duguw la ni Burkina ni Sénégal na ka na sanu bolo la an fɛ yan nɔ yala aw b'o fana ye cogo di aw n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ a ko bɛnnen don aw bolo cogo di bon mɔgɔ bɛ sous région na ka na Mali la n bɛ min fɔ maliyɛn ye e ka wuli n bɛ segin a kan maliyɛn ka wuli État, surtout État, État ka wuli k'i jɔ n'a ka responsabilité san 5 hors pair État tɛ se ka kunbɛn san 5 nin kɔfɛ san 5 nin kɔfɛ dugu dɔ i bɛ yen i bɛ den sugu bɛ wolo daminɛlen ye i b'a ye barandɔ saya bɛ na ka sababu kɛ produit chimique ye bɛɛ bɛ ka don Mali kɔnɔ k'a kɛ batanbe sira ye komi président ko Mali tɛ kɛ batanbe sira ye fɔlɔ a bɛ dɔ la mais hali bi Mali ye batanbe sira ye an ka sanubɔyɔrɔ la sous région mɔgɔ bɛɛ bɛ na a bɛna sanu bɔ an fɛ n'a y'a sɔrɔ a b'a ta ka taa n'a ye dɔrɔmɛ kelen a tɛ to Mali kɔnɔ yan o bɛ kɛ Mali dɔrɔn de la yan or que sous région ninnu bɛ baara kɛ ni sariya min ye a plan d'action a bɔra fédération de bolo en 2017 a taara an de bolo État ko groupement la Gurumina an bɔra yan Ivoirien tulo bɛ n na Ivoirien bɛ yan o y'a ministère des mines nana ani DNG mɔgɔw taara Touré la Sanakɔrɔba ka taa formation dɔ kɛ yen mais plan d'action de b'an bolo Mali kɔnɔ i m'a jamana bɛ k'o ta k'o labaara k'o ɲa ka tɛmɛ an ta kan initiative bɔla an minnu dɔ a tɛ se ka kɛ
produit filɛ e bɛ population ninnu hakili sonya ko i bɛ taa bɔgɔ baara e b'a fɔ ye ɲa ma e bɛ sɛ bila grande mine kɔnɔ sɛ bɛ yen produit tɛ sɛni tɛ fɛn kɛ sɛ la mais misi filɛ misi b'a ji min a b'a min yɔrɔ min a b'i da ye ou bien a da bɛ turu ji la a tɛ bouger. Allahu Akbar. Sanu barakala bɛɛ tolo bɛ na c'est un produit qui est très dangereux a mɛ yamaruya sanu baara yɔrɔ fansi la bolo sanu baara yɔrɔ mais grande mine fɔ hali pour que a ka taa grande mine na n'i y'a jateminɛ ni sɛndili bɛ tanbe dugu dɔ la a b'a sɔrɔ mɔgɔ dali i bɛ zanamu ninnu ka mɔbiliba bɛ escorte la ɲɛfɛ kosɛbɛ pour que a ka tɛmɛ a t'i jɔ o b'a sɔrɔ mɔgɔ dali grande mine o de b'a utiliser a yamaruya dilen do i ma puisque a lakana cogo bɔ i bolo hali n'a ye kɔnɔ kelen faga grande mine kɔnɔ e t'a bolo i b'i yɛrɛ ɲini mais n'a fɔra sous région mɔgɔw de bɛ k'o ta bi ka na o labaara n'importe quoi an ka jamana kɔnɔ denmisɛnninw minnu b'a baara o tɛ gɛrɛ mɔgɔ la i bɛ denmisɛnninw bɔ yan sous région na ka na k'o bila a baara la wula kɔnɔ hali i tɛ se sanubɔyɔrɔ togoda ninnu na bugufɛn ninnu o tɛ se yen mais i b'a sɔrɔ a patron lalen patron boy lalen ka sous région na o denmisɛnnin fɛn bɛ bana n'a taara dɔrɔn a bɛ sa de bon produit ye fɛn ye a labaarali dɔrɔn tɛ a bɛ jigin fo sous-sol la surtout a bɛ jigin dugu jukɔrɔ fo mètre caman a bɛ jigin dugu jukɔrɔ fo mètre caman a bɛ taa i da ye e bɛ k'a ji min e b'a fɔ i ye forage sen i empoisonné don o yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ bi na ne taara mission na yen hali ni n sera yen ni dugumɔgɔw ye n bonya ni sogo ye ou bien ji ye ne t'a min ne ni n ka fɛn bɛɛ bɛ taa puisque n b'a dɔn o yɔrɔ mɔgɔw ka hadamadenya bannen don mais i yɛrɛ t'a dɔn quoi mais sous région mɔgɔ minnu bɛ na est-ce que mɔgɔ min bɛ bɔ o sous région na ka na dugu o kɔnɔ est-ce que dugu o jama man ca n'o sous région mɔgɔ ye o mais n'a kɔlɔlɔ nana dugutigi tɛ se ka kunbɛn maire tɛ se ka kunbɛn sous-préfet préfet o tɛ se ka kunbɛn mais a bɛna fɔ cogo di sisan ko jamana ko ni banajugu donni nin yɔrɔ la jamana sigilen k'a lajɛ or que a yɛrɛ nɔ bana la don ni bɔgɔ traité wɛrɛ tɛ yen fo k'a kɛ siyɛnili ye pourquoi bɔgɔ nin tɛ to yen ko kankomusa ninnu ye baara min kɛ o tirikɔrɔ dɔ bɛ yen an b'o kola bɛ ka sanu ye o la mais ni solution kelen nana kɛ bɔgɔ o bɛ se ka traité ɲɛ wɛrɛ ma min ni produit jugu tɛ kelen ye diɲɛ bɛ ka développer o est-ce que a tɛ traité ya a bɛ traité Mali orpailleur la bi an tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ kelen b'an bolo baara la bi mɔgɔ tɛ bɛɛ tolo bɛ na or que an ka plan d'action la c'est 10 000 emplois an bɛ se ni état jɔra an bɛ 10 000 emplois ta sur les 10 000 emplois état t'a sara l'état gagne 18%. Serou Keita n'i y'a faamu i bɛ fɛ k'a fɔ ni état ye aw soutenir aw ka projet kɔnɔ aw bɛ 10 000 emplois a b'o créer an b'a créer 10 000 emplois yɛrɛ tɛ se ka secteur in maîtriser o bɛ fara dugumɔgɔw de kan o bɛ fara bɛɛ bɛ nkalon de tigɛ la orpailleur bɛ nkalon don bibi la hali sanusana minnu bɛ sugu kɔnɔ i tulo bɛ na hali o yɛrɛ bɛɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn bi tellement c'est dégradé agrément bɛ minnu bolo o ye ka agrément lalen i tɛ se ka baara k'a la sanusan tɔ kɛlen butigi n'i bɛ se ka butigi dɔ ta ka bureau la i bɛ sanu san ou bien sanu bɛ bɔ e ka bureau na san e t'a ye o kɔ i b'a sɔrɔ kɔsɛriw lɔli komi kɔsɛriw bɛ bitigida la fini feere la cogoya min n'importe quoi. n y'a dɔn aw ka fédération bɛ se ka occuper nin bɛɛ lajɛlen na ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye ni fɛn mun ni a dala kurulen don wa. bon an ka fédération bɛ se ka occuper min na baara minnu bɛ kɛ wula kɔnɔ parce que an ka fédération filɛ baara min bɛ kɛ wula kɔnɔ hali n'an ka mɔgɔw taara baara la wula kɔnɔla bugufɛn ninnu même n'a ni dugu kɔnɔla tɛ kilo kelen bɔ mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ an tɛ so in ma an ka organisation o orpailleur kɔnɔla de ye damanda la ni min tɛ damanda kɔnɔ an tɛ so ma par rapport bi kɛ bɛ siniwa in nɔfɛ ne y'a ye siniwa ko dépassera a nana dɔɔnin n ka négligera de o tɛ fɔlɔ minnu nana n'a tun kunbɛnna a kɛlen cogo min na a tun tɛ kɛ ten Karachère ni état min wuli k'an dɛmɛ ne b'o fɔ a kɛra ne ye a mɛ kɛ ne ye état kɛ orpailleur la tabali la hali ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila k'a organiser k'a fɔ k'an b'a fɔ pour que état k'an dɛmɛ k'an bɛ ɲɛmɔgɔya la ne ta t'o ye dɛ i bɛ min dɔn i b'o dɔn ne yan bɛ min natɔ la état kɛ orpailleur la tabali la
hali ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ bila ka organiser parce que n'i kɛra Mali la ni kalannen tɛ i ye illettré ye hali n'i ye tiɲɛ fɔ i tɛ lamɛn i b'a fɔ ko nin ye illettré de ye k'a tɛ foyi dɔn mais an bɛ min dɔn an ka baara la hali n'i bɔra Bɔrsɔni ka na i tɛ se k'a dɔn dɛ i bɛ tugu an kɔ de an b'a dɔn parce que an bɛ se ka don wula kɔnɔ ka taa bɔgɔ bara woro ye hali n'i ye produit don dugukolo jukɔrɔ na ne sera yen n'i ye jateminɛ kɛ ne bɛ taa n jɔ ka ye yan se produit dugulen yan produit minnu bɛ produit ka tɛ e bolo k'a fɔ ko fɛn dɔ k'a bɛ ye kɛnɛ ka tɛ e bolo parce que i ka jamana kɔnɔ n'a ye i bolo cɛ condamné à la mort mais i bɛ kana o kan fɛ e bɛ se k'a faamu cogo di e ka bɔgɔ bɛ traité n'a fɔra ko kilo 1 bɔl'o la i bɛna kilo 1 tɛ gramme 1000 yan i bɛna i b'o gramme 1 bɔ i bɛ bɔgɔ san kilo 1 gramme 1 500 k'e de bɛ taa o traité e de n'a ko kɛ sanu bɔ a la mais e yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ hakilila ye mais est-ce que nin ye ɲuman ye mais ne y'o sɔrɔ il peut gagner 4 kilos yalo u bɛ taa produit kɛ o bɔgɔ fana kan cyanure bɛ k'o de la cyanure de k'a kan a bɛ sanu fɛn o fɛn n'a tɛna nɛgɛ yɛlɛma kɛ sanu ye bon e ye baara kɛ e ye kilo 1 sɔrɔ min nana e ka bɔgɔ san a ye 4 kilos sɔrɔ Mali la e bɛ se k'o kɛlɛ wa sanu kilo joli bɛ dɔnni b'a jɛ 400 000 mais ne ko k'a b'a kɛlɛ n'a ye 400 000 ta ka don ɲɛmɔgɔ kan minnu bɛ sudɔ fɛn min na i bɛ taa kaso la i tɛ taa kaso la a kuma filɛ nin an bɛ lamɛnbagaw ani lajɛbagaw ladɔnniya k'a fɔ ko ani Seydou Keita an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo ni ale ye Fédération nationale des orpailleurs ni ale y'o président ba ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Seydou Keita wulikajɔ kɔni kɛlen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka orpaillage illégal k'a kɛlɛ hali kosa in na kalo tɛmɛlen laban na an y'a ye u ye maa dɔw minɛ k'a fɔ ko mansinbaw b'u bolo u bɛ ka sanu bɔ dogo la yala o ko ninnu fana an ni o cɛw bɛ cogo di bon e bɛ ka wulikajɔ min kɛ mansinbatigi ni fɛn ninnu kɛlɛ ne m'a f'i ye n ko matériel dɔ bɛ yen c'est interdit dans l'orpaillage kosɛbɛ i ko ten o ye min de ye yamaruya tɛ orpailleur bolo o matériel kɛ y'i bolo i b'a fɔ caterpillar ninnu voilà bulldozer ni fɛn ninnu c'est l'interdit dans l'orpaillage même cracheur an bɛ cracheur utiliser cracheur ye petite mine de ye mais cracheur bɛ tiɲɛli kɛ o ni taara an ka bada dɔ la an ye mission dɔ kɛ Kɛɲɛba zone na ni taara cracheur tigi nɔ sɔrɔ cɛ ka foro baji tiɲɛlen ji bilennen a kɛlɛ la cracheur bɛ bɔgɔ min se normalement ni cracheur mɛn a ka baara a ka kan ka baara damafɛ kɔrɔ de la n'a bɔgɔ jiginra dama ninnu kɔnɔ a b'o girin n'a y'o girin a bɛ se ka environnement kɛ sage ka environnement labɛn a b'o nɔgɔya mais i bɛna sigi bada de la a ji nɔgɔ a bɔgɔ a bɛɛ bɛ jigin ba kɔnɔ a bɛ ba gɛrɛ mais minnu ka y'an kɔ contrôle kɛ o bɛ yen o e ɲɛ b'a la o mais ne nana o ne ka bɔ yen ne ka bɔ yen na ne ko an kɛ ɲɔgɔn ye e de mago tɛ jamana la e mago bɛ poste la n'i ye dɔ kuru ka d'i ma i bɛ taa o i tɛ taa n'i nana o kɔfɛ n'i ye dɔ kuru ka d'i ma i bɛ taa o i tɛ taa o gɛlɛyaba de bɛ yen kɔntɛ mansin belebele ninnu an t'a la a tɛ orpailleur kɔnɔ an ka mɔgɔw t'a utiliser tu sais fɛn caman de bɛ yen maliyɛn t'a ka kɛ a bɛɛ ye sous région mɔgɔw ye maliyɛn t'a kɛ walahi bilahi et puis n'i ye Mali sanu baarakɛla minnu bɛ wula kɔnɔ n'i y'a bɛɛ recensé bi k'a tila i bɛ taa sɔrɔ tila 2 ye sous région mɔgɔw ye tila 1 ye maliyɛn ye hali sugu kɔnɔ yan minnu bɛ sanu san sugu kɔnɔ sous région mɔgɔw bɛ b'a la mais sugu kɔnɔ sanu sanna ninnu o tɛ an ka mara kɔnɔ collecteur minnu bɛ wula kɔnɔ o de y'an ka mara kɔnɔ yala maa minnu bɛ bɔ sous région na ani yɔrɔ wɛrɛw la ka na ni u bɛna sanu bɔ bɔcogo la mun ni a yamaruyalen tɛ yala aw tɛ faamaw alerter aw tɛ ɲɛfɔli kɛ faamaw ye walasa u bɛ se ka wuli k'u jɔ a ko la bon an bɛ ɲɛfɔli kɛ mais dan tɛ fɔli yan an tulo b'i la mais n'a fɔra e ma sisan ko n'i ye so ye i kana minɛ k'e man kan k'a minɛ k'e kana fɔ ko so bɛ yan danga de bɛ so kɔ ou bien n'i ye mɔgɔ fagala ye a ye mɔgɔ faga e bɛ se k'a minɛ e kana minɛ dɛ e kana fɔ dɔ mɔgɔ faga yan a do tigi ye ye min ye mɔgɔ faga a ye e ye k'e kana fɔ ko dɔ mɔgɔ faga yan k'e man kan k'a minɛ
o bɛ ɲɛnabɔ kɔnɔ e bɛ belubatigi fɛn minnu na e bɛ sɛgɛnla don nɔfɛ e bɛ sɛgɛn caman nɔfɛ i tɛ sɔrɔ mais an ka mission ani état ta tɛ kelen parce que i b'a dɔn ni service technique ninnu bɛ taa mission na o bɛ message de ci gouverneur ma gouverneur b'a ci préfet ma sous préfet le maire nin don ni mission nationale bɛ bɔ nin yɔrɔ in na a bɛ na a bɛ taa yan a bɛ taa yan a bɛ taa yan mais n'a y'a sɔrɔ tiɲɛlikɛla minnu bɛ yen o ni o mɔgɔw dɔ bɛ ɲɔgɔn kalama e b'o ye bon an dun ka mission an bɛ ordre de mission dilan message ci t'a rɔ an ka taa yɔrɔ min na n'an taara an bɛ taa gouvernorat la an bɛ ordre de mission viser an bɛ tɛmɛ ka na préfecture la ka na sous préfet fɛ yen direct an bɛ taa commune na an yɛrɛ bɛ terrain dɔn an bɛ dun c'est pour cela an bɛ fɛn caman ye an bɛ fɛn caman ye an bɛ fɛn min ye service technique t'a ye. Seydou Keita yala Mali yɛrɛ sanu ko n'i y'a ta sabula aw bɛ dama ko fanfɛla la mais Mali yɛrɛ sanu ko dans l'ensemble n'i y'a ta k'a lajɛ e bɛ mun faamuya a la sabula a kuma cayalen don nin wagati laban ninnu na kosɛbɛ. Bon Mali sanu ko n'an y'a jate minɛ problème bɛ ka kɛ Mali sanu ko la n'i y'a fɔ mɔgɔ b'a fɔ ko i ye jamana dɔgɔya état ka faiblesse de don. Ani jamana do dambolo Sénégal était sanu bɔ Sénégal jabugu tun diyala o sana o yi ka carte an bɛ ka recensement kɛ carte min na 10 000 francs par an i identifielen do a la hali ni pièce t'i bolo hali ni nana duguba ni arafulu kɛra n'a yer'i bolo minnu y'i minɛ i b'a dɔn nin kɔni ye sanu baarakɛla ye hali ne bɛ trace dɔ ye ɲini i la i kɔni b'a dɔn sanu baarakɛla de ye nin n'i ye carte yira ka quittance yira i kɔni b'a dɔn nin ye sanu baarakɛla dɔ ye n'i ye jamana min mɔgɔ hɔnna ye i b'a sɔrɔ o de sɛbɛnlen do a kan i ka carte d'identité numéro sɛbɛnla kan ko Jabugu ta tun ye 50 000 ye i tɛ se ka bɔ ni sanu ye maliyɛn minnu ye baara kɛ Jabugu Sénégal a tulo bɛ n na maliyɛn min y'a sanu bɔla a bolo ye dan t'a la ne filɛ nin parcelle fila bɛ ne bolo Côte d'Ivoire Tɛngɛrɛla jaune na Ivoirien nin y'a di yan kelen 350 mètres carrés o ye sanu bɔyɔrɔ ye o y'o di ne ma dɔ 175 mètres carrés 350 ni n ka filon ɲinɔ kɔnɔ dɔ nin n bɛ narakan sanu ɲinɔ kɔnɔ mais salon n y'a ɲɛ sɔrɔ salon dɔɔni mun na ɲinan n bɛ taa puisque an ka jamana ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɛ min ma n bɛ nɔgɔ dɔɔni ni faratiya kɛ ta ne ye n ka papier ye ko orpailleur de b'a la n bɛ ka jamana lɔ n bɛ problème sɔrɔ i b'a fɔ ko n ye mercenaire ye c'est pour cela n bɛ se ka taa ɲina n ko a tigilu ma ne b'a di mɔgɔ ma i k'a d'a ma a ko hali n'i ye san 10 kɛ ne de y'a découvert que a tɛ di mɔgɔ ma n'i ye sanu bɔ Côte d'Ivoire garamu kelen 1000 de bɛ bɔ a la o ye dugumɔgɔw ta ye ani y'a commune o n bɛ se k'a fɔ o dugu ni commune ta ye garamu kelen o garamu kelen 1000 de bɛ bɔ a la mais k'a fɔ kɔnɔ k'i bɛ sanu feere n'importe prix o tɛ yen dɛ salon ne tun bɛ yen sanu tun ye joli ye salon 7,200 a garamu garamu 1000 bɛ bɔ a la o joli ye 4,200 i b'a san damafɛ kɔnɔ i bɛna bugufɛ kɔnɔ gorosisi minnu bɛ yen i b'a di 6,300 6,400 garamu kelen joli tɔnɔ de b'i ye 2,000 ni kɔ tɛ yan a diyadenya mɛ di ye i ka comptoir la o de bɛ yen mais i bɛ taa sɔrɔ dama bɛ mɔgɔw faga yen i t'a mɛn ko Ivoirien den dama y'a faga i bɛ taa sɔrɔ sanu bɛ bɔ dugu min na o dugu n'a lamini i b'o denmisɛnnin ni sanu bɔra sa i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 500 mɔgɔ 1000 o bɛ yen o bɛ sanu san o mɔgɔ kelen kelenna mɔgɔ kelen kelen de bɛ lɔ o bɛɛ kɔfɛ e sigilen ya mɔgɔ bɛ kɔfɛ ni mɔgɔ nana sanu feere e ma o b'o poids sɛbɛn e bɛ 1000 ni réserve e bɛ wari tɔ d'e ma i bɛ taa ni wula sera e b'a sɔrɔ sortie dɔ bɛ yen komi pièce bɛ cogoya min na e bɛ n'i jɔ yen min tun bɛ e kɔfɛ o bɛ na ni papier e bɛ na e b'a fɔ i ye garamu 400 san o e b'o ya papier lajɛ garamu 400 don garamu 400 waa kelen kelen 2 millions tɛ wa i bɛ 2 millions bɔ k'a la i bɛ t'o la lon dɔ i bɛ dɔ sɔrɔ sirakun na n'i sera yen i b'a sɔrɔ i b'o papier sɛbɛn ka d'i ma garamu 400 ne nana ni contrôle ɲɛyɔrɔ ma k'i ya sanu min y'i bolo k'a peser n'a yɛrɛ hali ni kilo 1 de bɛ garamu 400 kan i b'a minɛ i la
o sɔnyali o organisation de bɔra an fɛ yan Mali bɛ yɔrɔ min na bi que matériel ni orpailleur bɛ recensé il bɛ 10 000 emplois ta TC avec le contrôle des produits chimiques mais tant que n'o ma kɛ fɔlɔ n'an ko k'an bɛ centrale d'achat sigi damafɛ dɔ a tɛ se ka kɛ f'i ka mɔgɔw recensé fɔlɔ k'a dɔn nin ye jamana jumɛn mɔgɔ ye nin ye malien nin tɛ malien nin bɔra min a bɛ mun na i ka jamana kɔnɔ même les blanchiments d'argent a b'a kale agrément bɛ minnu bolo sugu kɔnɔ a b'a to a bɛ fɛn sɔrɔ sugu kɔnɔ bɛ agrément tigi caman bɛ yen bi sanuko la a ka agrément bila i tɛ se ka sanu san ele bɛ impôt ni fɛn sara État ye mais o organisation t'an bolo o ye adhéré do chambre de mine na mais gɛlɛya bɛ i kan hali État bɛ taxe dɔ fɔ i ye sɔn jɔn de ka kan ka taa kɛ intervention kɛ pour que État ye taxe min fɔ a kɛ ca dɔ bɔ a la chambre de kɛ an k'o kɛ o t'an ka baara ye an ka baara kɔni dan ye min ye o wulakɔnɔla de ye ni État jɔra wulakɔnɔla la an b'a enquête mɔgɔw i b'a mɛn ko enquête mɔgɔw bɛ sanu minɛ tuma bɛɛ an n'o sigira ka kuma an tun ye carte dɔ bɔ k'a ye komi carte nin na collecteur minnu bɛ wula kɔnɔ pour que i k'a ta tu payes 100 000 avec quittance mais n'o bɛ e bolo e bɛ sanu san na wula kɔnɔ ni autorité min b'i ye k'i ya carte d'identité minɛ k'a lajɛ e ka filiation dɔ sɛbɛn don quittance la carte nin b'i bolo a b'a dɔn i ye fɛn dɔ don jamana kɔnɔ mais ni carte fana yer'i bolo quittance t'a la fu don o kɔrɔ i y'a sonya ni carte d'accès yer'i bolo quittance t'a la ni matériel papier fɛn fɛn yer'i bolo quittance ma accompagner fu don an nana n'o politique de ye est ce que namara b'o la jamana b'a ta sɔrɔ an yɛrɛ b'an ta sɔrɔ 10 000 emplois ni an de bɛ tila k'a sara est ce que i y'a faamuya aw yɛrɛ de bɛ 10 000 emplois an bɛ 10 000 an b'o mɔgɔw sara 18% bɛɛ n'a ta 18% nin bɛ verser trésor la mairie mɔgɔw bɛ ka 10% sɔrɔ dugumɔgɔw bɛ ta sɔrɔ tɔnbɔlɔmɔgɔw bɛ ta sɔrɔ 10% nin ye baara la an bɛ 32% min sɔrɔ an b'a dɔn n'o farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka 10% ni 10 000 emplois ni a bɛɛ bɛ sara o kɔnɔ n'o baara nana kɛ n'i nana centrale sigi don min hali n'a fɔra ko 100 de bɛ di fédération ma centrale la télé kɔnɔ sanu min bɛ bɔ Mali kɔnɔ n'an ye télé fila kɛ an bɛ miliyari fara ɲɔgɔn kan an ta o la kosɛbɛ i filɛ ka emploi ko min fɔ 10 000 emplois yala aw sera ministère de l'emploi fana ma ka nin projet in ka proposer u ye an sera ministère de l'emploi ma o kɛra à l'époque i bɛ ka taa na o y'a sɔrɔ Babi de bɛ ministère de l'emploi la an nana s'a ma an y'an ka projet nin bɔ k'a da Babi a bɛ bolo la trop bien na a ko non État tɛ se k'o ta mun na an b'o ta a yɛlɛla quoi mais après a donna ka bureau la chef de cabinet o y'a wele a nana n ye détail d'o ma an y'a ɲɛfɔ ale yɛrɛ ko non ko 10 000 emplois ka dɔgɔ ko mais an tun ye prix min fɔ 150 000 francs par personne ko non k'an kan'o fɔ ko n tɛ ko fonction publique mɔgɔw bɛ greffer k'an ka to ni sommet tɛmɛla an b'a la bɛn ka ɲa jamana yamaruya tɛ jamana sariya t'i yamaruya i ka mɔgɔ ta baara la ka jigin 8,000 kɔrɔ mais comme mini orpailleur don on va commencer à 75 000 i mo ko b'a la ni mɔgɔ bɛ mɛn baara la dɔ bɛ fara a sara kan mais n'i y'a ta fanga la ko peut-être mana sɛgɛn ɲɛfɛ ne la ye conseil di sommet tɛmɛna o bɔra yen depuis o bɔra yen an bɛ lettre ci ministère de l'emploi la an tɛ reçoit ministère min b'an reçoit officiellement ni lettre taara il faut an ka tiɲɛ de fɔ ministère de la sécurité parce que an ka baara nin b'o dɛmɛ tiɲɛlikɛla baden bɛ yen a bɛ orpailleur kɔnɔ an ka baara nin b'o dɛmɛ lakana la a yɛrɛ ka ministériso ni o ministère des mines o b'an reçoit mais lettre bɛ taa yɔrɔ min na kɔrɔ la même semaine an bɛ reçoit yɔrɔ min na o ministère de la sécurité gɛlɛya minnu b'an kan an b'a fɔ a ye se kɛla ministre de l'administration territoriale ministre des mines ministre de primature environnement fana b'an reçoit n'an bɛ lettre ci sisan n b'a ci primature la mine na environnement na sécurité la administration territoriale la justice la depuis transition yɛrɛ nana an ka lettre confidentielle ni lettre min bɛ justice la n t'a da lɔ don kelen m'an wele bon baara nin dɔ tɛ se ka ɲa fo ministère de la justice k'i jɔ a jɔyɔrɔ hali na ministère de la sécurité y'i jɔ a jɔyɔrɔ ni mɔgɔ nana tribunal la ni fɛn bɛ bɔ a la
ni fɛn bɛ bɔ a la don muso yɛrɛ dɔ dalilen ka fɔ ne ma k'an de y'i ka produit minɛ ne ko k'an de y'a minɛ ko jɔn de ko ne k'a minɛ ne ko est ce que produit ni yamaruya don ou bien autorisation b'i bolo wa ko jɔn ko ne k'a minɛ a bɛ ka question poser kun ta dɛ a kan ye sɛnɛ bɛ n bolo o kɛra min o kɛra Kangaba cercle la Narina a y'a kuma laban kɛ min ye a y'o fɔ ne ko n ko problème t'a la pour que i ka renseignement sɔrɔ baara in na i bɛ taa CB ɲininka ou bien i bɛ taa procureur ɲininka ko ah bon ko n ka n sigi ko min mana bɔ a la ne b'a ye mais i bɛ sɛnɛ o gɛlɛn ne ye fɛn de t'a kɔnɔ e ka jamana kɔnɔ a bɛ ye bolo tu es condamné à la mort a tɛ ko de k'a kɛ i ka jamana kɔnɔ e bɛna o kan fɛ yan o minɛna n'i ye fɛn fɛn minɛ an bɛ taa n'a ye DNG na o minɛna e bɛ tila ka ne jaabi nin na produit ne yɛrɛ wolodugu Abaladugu Keɲeba commune Bɛnkadi produit tun bɛ ka kɛ yen mais n y'a jɔ immédiatement parce que a tɛ se ka kɛ ne yɛrɛ wolodugu la ko ne b'a kɛlɛ wɔrɔ tɔ i la ala an filɛ yɔrɔ min na bi Kangaba cercle autorité k'i jɔ a jɔyɔrɔ kɛ ne dɛmɛ Kangaba cercle ne bɛ bɔ Kangaba cercle de kɔnɔ produit tɛ yen minnu bɛ produit baara kɛ i bɛ ne dɔn i ko ne tɛ mɔgɔ ye o i ye produit dogo cogo o cogo i y'a dogo cogo o cogo na ne sera terrain kan ne b'a labɔ dɔw bɛ dingɛ sen k'a dogo fɔ yan dɔw bɛ dingɛ sen k'a dogo ka barikon segin a da la dɔw bɛ taa dogo fɔ tu kɔfɛ mais n ye san 12 de kɛ Damafɛ kɔnɔ hors pair la san 12 ne y'o de kɛ hors pair la a tɛ se ka plan foyi kɛ ni n tɛ min dɔn n bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ les jeunes diplômés Mali dugukolo nin ye maliyɛn bɛɛ de ta ye i kalanna kalan bɛɛ kun tɛ bureau kɔnɔla ye a kɛ wuli a kana fédération saisie la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma secteur nin an k'a organiser a ye kalan min kɛ e bɛ bureau kɔnɔla kɔ mais ne bɛ se ka baara gɛrɛ kɛ min ni bureau kɔnɔla tɛ kelen ye i t'o baara kɛ yan kosɛbɛ yani an ka se ɲɛfɛ yala gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ olu fana bɛ sɔrɔ wula kɔnɔlaw la i n'a fɔ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ dama fiyɛ ko ta fanfɛla la yala o gɛlɛya ninnu aw da bɛ don olu la wa an da bɛ don o la n'i y'a ye gɛlɛyaw fɛn fɛn bɛ kɛ affrontement bɛ kɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ hors pair ni grande mine bɛ kɛ a dɔw yɛrɛ la mɔgɔ faga yɛrɛ bɛ bɔ a la mɔgɔ faga bɛ bɔ a la hors pair ni grande mine ninnu bɛ kɛlɛ kosɛbɛ hors pair ni permitigiw bɛ kɛlɛ tant que le secteur n'est pas organisé fu don gɛlɛya caman bɛ kɛ yen ne bɛ taa a bɛ ɲɛnabɔ permitigi dɔ bɛ yen silama ɲini a tulo bɛ na hors pair tun b'a ka yɔrɔ la Keɲeba Makugu ye a taara e b'a fɛ ka force ta mais le directeur de la DNG o ko sini ka force ta sanubɔla ya ɲɛmɔgɔ bɛ yen taa s'a ma n'a ko a bɛ force ta il va dépasser jusqu'à 40 millions a taara fɔ n ye ne ko non ko a k'a to yen an bɛ taa kuma an ka mɔgɔw fɛ a y'an ka frais de mission di yan pour 2 jours n bɔra yan n taara Keɲeba ne ka premier vice président de bɛ yen Lasi Kamara n taara s'a ma n y'a ɲɛfɔ a ye o don a ko n ma ko président k'i tun man kana i tun bɛ n wele mais n'i nana taa kuma ɲɛfɔ dugumɔgɔw ye mais an y'a insister permitigi kan n'a bɔra yen a y'i dɔ jɛ i ka mɔgɔ 50 ta dugumɔgɔ la yanni k'i ka recherche ban a y'o accepté a sɔnn'o ma parce que an tɛna sɔn ni an ka mɔgɔw bɛ affrontement kɛ i bɛ dugu dɔ de da la o an b'a f'i ye i bɛ mɔgɔ dɔ de ta o dugumɔgɔ la bon n'i y'o ta sisan n'i y'o assuré an bolo an fana b'a assuré an bɛ se ka mɔgɔw bɔ yen o kɛra an taara kuma i fɛ n nana n y'a fɔ Lasi ye n'i kumana n nana Lasi ko ne t'a bana dɔn ko n quoi ko nin sugu la n k'a wele dɔrɔn a ye une semaine da i ma une semaine bɛɛ yɔrɔ bila cɛ bɛɛ k'a ka yɔrɔ baara bi a ye mɔgɔ ta dugumɔgɔ la bon n'o baara kɛ n'o nana se exploitation ma est ce que o dugumɔgɔ ta bɛ gɛlɛya wa mais tant que ni mɔgɔ tɛ kɛ recensé ka bɛɛ to yen ten ko mankan bɛ wuli ka na i bɛ se ka kunbɛn wa ni mɔgɔ recensé len don ka identifier a matériel recensé nin kan kana hors pair kɔnɔ ni min mankan kana hors pair kɔnɔ an tɛ maga o la o an b'a bɛɛ dɔn mais n'o kɛra sisan est ce que mɔgɔ bɛ dantɛmɛ wale kɛ wa
est-ce que jeune tampon minnu yɛrɛ bɛ yen hali bɛɛ ka mankan kɛ guya kɔnɔ est-ce que orpailleur bɛ don a kɔnɔ wa o bɛ tɛ organisation ye wa a bɛ jamana dɛmɛ ta dɛmɛ a bɛ fɔ non yan bɛ yamaruya an ka baara k'a kɔnɔ yan a ye yan to yen nin ye nin ka permis ye an bɛ kan ka baara k'a kɔnɔ nin baara nin na nin kɛra a bɛ kɛ tiɲɛli ye État tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o mais État bɛ se ka appui kɛ État bɛ se ka appui kɛ kɔnɔ État tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o bibi la ala k'an kisi k'an tanga mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ k'i b'a fɔ ko nin ye damafɛ kelen mɔgɔ ye k'i b'a dalo mɔgɔ sugu jumɛn don mɔgɔ sugu jumɛn don on a des problèmes du nord mais n'a nana don an ka d'orpaillage la e kɔnɔ k'a bɛ se ka kunbɛn yan mɔgɔ bɛ si dama kɔnɔ mɔgɔ min nalen don o don mɔgɔ kura bɛ don damafɛ dɔ e b'a dɔn wa mais ni recensement bɛ kɛ normal la mɔgɔ kura n'a bɔra min a bɛ dɔn i tɛ se ka don ni mɛ dɔn i tɛ se ka baara kɛ ni mɛ dɔn an bɛ fɛ ka baara min kɛ ni État jɔra jɔyɔrɔ chaque 20 heures i b'i sigilen to yan k'a ye gouverneur ou bien Sikaso ou bien Buguni sanubɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a gouverneur wele ou bien i b'a sous-préfet wele mon commandant e ka arrondissement na sanu garamu joli bɔlen bi a b'a d'i ma i bɛ préfet wele a ka cercle la a b'a d'i ma i bɛ gouverneur wele a ka région na min bɔlen a b'a d'i ma i bɛ to o la à 23h tu appelles le ministre de l'administration territoriale sanu min bɔlen territoire k'a don bolola sanu na a b'a d'i ma i bɛ ministère des mines wele a b'a d'i ma le directeur de la DNGM a b'a d'i ma région nu directeur de géologie de mine a b'a d'i ma i bɛ maire lu wele commune na i b'a d'i ma i b'a sɔrɔ information kelen bɛ bɛɛ bolo mais n'i ko i b'o kɛ Mali kɔnɔ bi sur les 355 sites d'orpaillage e n'a sɔrɔ 10 000 emplois bɛ se k'o kɛ yan a ka gɛlɛn a tɛ se ka kɛ sur les 300 damafɛ 350 min bɛ ka ko fɔ an fɛ ko damafɛ babayi don an bolo pour que État ka damafɛ kelen ci problème don komi kɔbadani Mali bɛɛ b'o de dɔn damafɛ bɛɛ a ka bon ni kɔbadani ye ka taa ka na o ɲɔgɔn 350 de bɛ Mali la mɔgɔ 400 mɔgɔ 500 mɔgɔ 300 bɛ baara la wulakɔnɔla min dɔn o n'i tɛ kelen ye an ka wulakɔnɔla bɛ senni bi au niveau de appareil i bɛ sanu min sɔrɔ maliyɛn don maliyɛn tɛ i bɛ kilo min sɔrɔ i bɛ taa n'a ye yɔrɔ min ka d'i ye mais sous-sol ye jɔn ta ye le sous-sol malien c'est pour les Maliens an ka dujukɔrɔ fɛn mɔgɔ si ta ta ye an ta de don mɔgɔ wɛrɛ de bɛ se ka dɔ sɔrɔ a ɲɛna mais n'an y'an sigi k'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛ kana a bɛɛ tiɲɛ maliyɛn yɛrɛ man kan ka taa aventure la ne bolo bibi la walayi maliyɛn den man kan ka taa aventure la n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an ka sanubɔyɔrɔ organiser minnu bɛ sanu san ne bɛ taxe ni impôt ninnu sara o bɛ nafa sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ bon a bɛ chômage kɛlɛ environnement a bɛ labɛn ka ɲɛ mɔgɔkɔrɔba ye cɛkɔrɔba san 70 san 80 musokɔrɔba san 60 i bɛ damafɛ la o mais n'a organisé don ni wɔrɔ mun banna n'an y'o labɛn ka maraîchage ni fɛn ninnu kɛ yen o tɛ jardin baara kɛ yan n bɛ n da se yɔrɔ dɔ ma i m'a ɲininkali kɛ n b'a fɔ an bɛ carte géométrique ko min na nin n b'a lase maliyɛn bɛɛ ma ɛ k'i gɛlɛya commune dɔrɔn tɛ dɛ minnu b'a ka baara kɛ commune na ɛ kɛ se damafɛ la i ka mɛn carte biométrique de ma mun recensement kura mun ma min bɛ ka kɛ ɛ kɛ se damafɛ la damafɛ kelen don jama ka ca ni a cercle yɛrɛ mɔgɔ ye mais n'a fɔra ko o carte ko bɛ dan commune na a bɛ dan arrondissement ni cercle ninnu na mɔgɔ min dɔ bɛ damafɛ kɔnɔ c'est dépassé n'a mana don c'est comme jamana tiers bɛ kɔfɛ k'a ɲini Mali gouvernement fɛ bolola sanubara a k'a da i ɲɛkɔrɔ conseil des ministres fɛn fɛn bɛ kɛ a k'i ka kuma bolola sanubara kan Mali kɔnɔ mɔgɔ ka recenser ka yan matériel identifier mɔgɔ caman bɛ yen an ye baara min kɛ Buguni mara la an ye matériel dɔ recenser mais matériel tigi dɔ bɛ yen dɔ matériel tigi bɛ Côte d'Ivoire dɔ matériel tigi bɛ Bamakɔ yan est-ce que i y'a faamu mais an bɛ se ka mɔgɔ recenser mais n'an sera matériel ma fo matériel tigi yɛrɛ tɔgɔ a ka baarakɛla b'a wele a b'a ka carte d'identité photo ta a b'a ci an ma WhatsApp la an b'o filiation de sɛbɛn a ka matériel la mais i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ dɔ bɛ yen État yɛrɛ bɛ k'o recherche kɛ
i bɛ taa sɔrɔ blanchiment l'argent bɛ dɔ bolo a ye dogolen don yɔrɔ dɔ la i bɛ ka financer an ka orpailleur kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ état yɛrɛ dɛmɛ a bɛ état dɛmɛ a ka baara la a bɛ état dɛmɛ a ka baara la Seydou Keita wagati bɛ an nɔfɛ kosɛbɛ yala weleweleda kan jumɛn b'i bolo ka sin fanga furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma sabula an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn caman bɛ yen nɔ maa caman hakili la nin y'o ɲɛnabɔ kuma ye sinon a ɲɛnabɔ kuma bɛ tɛmɛ weleweleda kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma nin wagati in na bon weleweleda kan min bɛ ne bolo ka lase transition mɔgɔw ma a b'an kɛ bɔ kuma la fɔlɔ ka welewelema kɛ n bɛ Asim n'a ka gouvernement fo n bɛ transition mɔgɔw foli lase a bɛɛ ma premier ministre n'a ka jama CNT président Maliki Diawo a n'a ka CNT membre n bɛ foli da i ma CNT mɔgɔ de bɔra an ka bureau la wolo i bɛ ka ɲininkali min kɛ ka taa ɲininka an ka gɛlɛya la o don n y'a lɔn a hakili bɛ kɛ jigin orpailleur la an ka ministre des mines n b'a fo a ye fɛn kelen kɛ n ye a bonyana hakili ma n'a ka rencontre fɔlɔ o y'a sɔrɔ an ka quittance bloquelen don Lamine Seydou Traoré n y'a fɔ a ye a mɛn bɛn a ma a ye weleli kɛ ko mais ko fɛn min b'a to wari bɛ don jamana kɔnɔ ko mun kama fédération ka quittance bloquela a tun bloquela jɔn fɛ a ka chef de cabinet kɔrɔ min tun bɛ yen ko karisa ka a ko bori k'ale de ye ministre ye wa o de ye ministre ye conseil ministre min lala k'a wuli ka bɔ yen a ko ka quittance bɔ ka di sans condition sans délai o quittance de bɔlen k'a d'a ma an taara baara la terrain kan ni chambre de mines taara plainte kɛ nɛgɛ kan ko quittance sonyalen ye ko faux don kabini ka chambre sigi malien bɛɛ tolo bɛ na a bɛ ka donna malien bɛɛ tolo bɛ na ale tɛ dɔrɔmɛ kelen don état kun état bɛ jamana patente dɔ de ta k'a d'a ma pour que ale k'an ka secteur organiser an de bɛ ka lutte kɛ bɛ ka dɔn an ye malien ye an ye baara kɛ yɔrɔ caman an ka fɛn ɲini k'a ladon an ka jamana kun an de bɛ ka bali o la yala ministre bɛ nin bɛɛ kalama wa bon a kɔni bɛna bɔ a kalama e ka e nin na an bɛ ka bali o la Assimi tolo bɛ na Maliki Diawo tolo premier ministre tolo bɛ na or que a ka mandat banna depuis en 2016 n'a fɔra ko Mali kura an sanu baarakɛla an bɛ kule quoi an bɛ Mali kura ye n'i ye structure dɔ sigi jamana kɔnɔ a bɛ sigili a kɛ chômage kɛlɛ malien bɛɛ bɛ kule a chômage la mais a sigili malien yɛrɛ tɛ chambre de mine lɔn hali agrément bɛ minnu bolo sugu kɔnɔ a y'i ɲininka degun min b'i kan chambre de commerce bɛɛ b'a lɔn chambre de métier bɛɛ b'a lɔn chambre de transport isu bɛɛ t'a dɔn routier bɛɛ t'a dɔn chambre de mine ɲininkali kɛ malien bɛɛ t'a dɔn a dun fɔlɔ ni mandat banna c'est 5 ans ni mandat banna 6 mois de bɛ yen collège kɛ segin 2016 ni bi san joli don depuis ne sigira a mɛ mission kɛ secteur kɔnɔ ou bien k'e wale quoi formation ko ni fɛn dɔ la ni an invitera min na ou bien na min bonya dil'an kɔrɔ puisque Fadema kɛra tɛ la bi puisque an b'a fɛ secteur kɛ organisé jamana k'a ka hakɛ sɔrɔ commune k'a ka hakɛ sɔrɔ kɛlɛ min b'a an na cɛ bi o y'o de ye hali na ne bɔra mission na hali sini wari bɛ i kun jamana bɛ wari ta k'a d'e ma wari foyi b'o kun a bɛ taa ko a magistrat a bɛ wari dɔ i ma bon n'a fɔra chambre de mine fédération a bɛ taa nkalon tigɛ fɔ yanni ka réalité lɔ o de ma kɛ na Buguni yan a b'an ka réalité lɔ n ko ne tɛ 25 kɛ kaso la ne de bɛ kɛ jamana ka olu de kɛra o sababu o de kɛra sababu ye ne de bɛ kɛ jamana ka hakɛ makara o t'a fɛ jamana k'a ka hakɛ sɔrɔ secteur kɛ organisé o mago t'o la ne ka mandat bannen le primature an ye primature écrit a y'an ka ministère écrit a kɛ disposition ta o kɔfɛ an y'a écrit a y'an ka ministère écrit ni élection tɛ kɛ collège kɛ sigi élection bɛ kɛ ni wari de ye mais ni wari tɛ yen collège sigilen ye wari ye wa ka collège transitoire sigi wari ko don wa mais munna collège transitoire tɛ sigi le mandat de la chambre de mine ça fait fin en 2016 halisa kura ma sigi bureau kɔrɔlen de bɛ depuis 2016 depuis 2011 o bureau kelen de bɛ yen 5 ans bon n'o o bureau bɛ yen ni minnu nana an b'an yɛrɛ organiser an yɛrɛ ye ka chômage kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka jamana ka hakɛ ɲini k'a d'a ma o de bɛ kɛ ne bali o la
jamana mɔgɔ dɔ hinɛ bɛ k'o soutenir n'i y'a ye a bɛ ka nin temps bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ tɛ chambre min dɔn n'o tɛ n'a sɔrɔ k'a la kolon dɔ yɛrɛ dɛ sabu bi y'a bɔ yen wa kosɛbɛ i ka kuma kuncɛ kuma n'a kuma kuncɛ kuma bɛ min ye n b'a lase jamana ɲɛmɔgɔ ma chambre ka collège transitoire sigi kɛrɛnkɛrɛnya an ka ministère ministre de l'administration territoriale primature y'a ka hokɛ di ka collège sigi élection ko an yɛrɛ t'o la parce que n'a tora élection ma a bɛ fɔ wari tɛ yen mais collège de ka kan ka sigi i ka satilement intérêt o de b'a la ni mandat banna 6 mois de b'i bolo élection kɛ ni élection bɛ k'o kɔnɔ collège bɛ sigi mandat dɔ banna 2016 mais mun na collège tɛ sigi a ka fédération jabalaba bɛ min an ka fédération jabalaba a filɛ Sɛbɛnnikɔrɔ ni tɛmɛna i sera Orisi ma Sɛbɛnnikɔrɔ à gauche immeuble bɛ golen dɔ la deuxième étage fédération jabalaba bɛ yen a tun bɛ Asayi kɔnɔ an y'a transféré ka taa yen cɛncɛnbɔ danga gitron ni farala o fɛ dɔrɔn premier porte kuru min premier porte à gauche i bɛ don yen deuxième étage n bɛ foli min di maliyɛn bɛɛ ma an ka an dɔgɔninw n'an kɔrɔ n'an fa minnu bɛ jamana kumabɔ yɔrɔ ne ni tora la an bɛ dugawu kɛ ala ka alikiyama den la yarabi ka tɛmɛ dunuya kan yarabi ayi taara ka den minnu to yan ala ka fɛn dɔ i ma min nafa ka bon ka tɛmɛ a yɛrɛ ta kan ala k'a to banbagatɔ kɔ ala ka sutura ni yabu dɔ i ma ala ka dawula d'e ma minnu den bɛ tenni na ala ka place d'e ma minnu den tɛ baara la ala ka baara d'e ma minnu den bɛ commerce la ala ka i kɛ import export ye jamana ɲɛmɔgɔ n bɛ min fɔ ye mali orpailleur a k'a da tabali la a organisation hali na ne seedu mɛ k'a la ne ye maliyɛn de ye ne ye maliyɛn de ye hali na ne seedu yɛrɛ tɔgɔ kɛnɛ k'a la k'a fɔ initiative bɔli ne la a k'a fɔ bɔ kunfin don an ka nin gɛn k'a bɔ a la a kana ni mɔgɔ gɛrɛ ye n ye min fɔ a ka plan d'action ta ka baara kɛ n'a ye jamana ka hakɛ sɔrɔ kosɛbɛ o kɔni o ne ka hakilina ye en 2017 un mois aéroport la 23 tonnes orpaillage an tatɔ Etago groupement la a don Cɛmɔgɔ Sangare de ye ministère des mines a ye douane aéroport saisi un mois kɔnɔ min yera 23 tonnes avion tɛ wuli Mali kɔnɔ yan ka taa Nissan t'a kɔnɔ mais grande mine ka san tɛ dɛ taa aéroport directeur ɲininka n'u ye min ye u b'o f'i ye min bɛ dogo dan t'o la bon taxi gɛlɛya min kɛlen bon ni jamana to yen Laginɛ sanu bɛɛ tun bɛ na Mali la de hali Côte d'Ivoire mɔgɔw tun bɛ na ne yasan di Mali la mais min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ɛ k'a lajɛ an ka licence bɛ minnu bolo ka bɔ ni sanu ye ɛ ka taxi ɛ ka jigin dɔɔnin a tɛ n ka domaine kɔnɔ dɛ mais an bɛ dɔ sɔrɔ a gɛlɛya dɔ ɛ ka jigin dɔɔnin ka nɔgɔya kɛ ye ni nɔgɔya kɛ de ye sanu o sanu n'a bɛ bɔ a traçabilité bɛ dɔn mais n'a gɛlɛyara ka se yɔrɔ dɔ la sanu min bɛ dogo ka bɔ o de ka ca min bɛ ye kɛnɛ kan mais état ka secteur in ta en compte chambre ɛ kɛ collège sigi chambre la ni chambre bɛ baara kɛ normal la fédération bɛ baara kɛ normal la an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wallahi on peut faire plus de 10 000 emplois i tɛ dugukolo mankan ye i tɛ grande mine ni orpailleur tɛ se ɲɔgɔn ma i tɛ orpailleur ye mɔgɔya permis kɔnɔ environnement tɛ tiɲɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ yɛrɛ clairement voilà. An bɛ lajɛbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko Seydou Keita ni ale ye fédération nationale des orpailleurs du Mali ni ale y'o président ba ye ale de tun b'an bolokɔrɔ bi an b'i fo kosɛbɛ i ka nali la an ka kɛnɛ kan débat in a ka di kosɛbɛ sabula sanuko ko dɔnni tɛ an ka jamana kɔnɔna la yan sabu surtout ka taa se togodaw la sanu minnu bɛ bɔ bolola sanu a nafa ka bon kosɛbɛ sabula musaka mun ni a bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa jate tɛ dɔn a la o de ka ca fo ni ba n'a si ye o de hukumu kɔnɔ nalasa an ye Seydou Keita an y'ale bisimila an ka bi plateau kan donna nataw la an bɛna wele bila a ma tuguni yaasa kana an da don ni kuma kelen in na sabula kuma in a nafa ka bon kosɛbɛ nka wagati de ye wagati kofɔlen o tɛnkura an bɛ foli di lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ wasalamu